Nyata jakaso filɛbaga a kanubaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ka se Mali kɔkana ma a ka ca bɔlɔlɔsiraw fɛ an b'aw fo ka da aw sigiyɔrɔ an'aw ka wagati cogoyaw kan k'a ladɔnniya k'a fɔ aw tun sigilen don ka kunnafoni min kɔnɔ bamanankan na Nyata jakaso sanfɛ ni waati selen ka bɛn bi sibiri ma Jumadal awal kalo tile 13 hijira 1443 dun na aw ka bi kunnafoni dagun filɛ kasoro akun makɔnɔnen don Mali la Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye ale a ka nali bɔ a ma ka sababu kɛ coronavirus kun bɛ senna ka kɛ nin waati la Farabugu koɲɛ bɛ ka maaw gan aw kamanana baw kɔngɔ kɔni bɛ ka kɛ maa caman sababu ye ani u ka yɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ o bɛna walawalali k'an ye journal in kɔnɔna na Sudan jamana kan a yirala k'a fɔ ko Sudan jamana maaw ni rebelliw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn min kun bɛ yen nɔ ko u ye yɛlɛma don sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔko la kasoro akun makɔnɔnen don an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ juma tɛmɛnen Desanburu kalo tile 17 san 2021 nka Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale ye a ka tɔgɔma in bɔ a ma n'o de ye Mali nali ye u yɛrɛ ka fɔcogo la Faransi fanga tigilakaw fɛ ko min kɔni ye coronavirus bana ye nin wagati in na ko o kɔni jolo donnen don kosɛbɛ nka Amadu Ɲanbele ale ɲɛɲini minnu ka ko la an ka jɛ ka ɲɛmada olu fɛ Faransi jamana tun ye dantigɛli kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka fɔ u ka masakɛ Emmanuel Macron ale kɔni tun kan ka na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn nata min tun bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ani colonel Assimi Goïta min yɛrɛ an ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛmaa ye ani o ka ɲɔgɔn ye min bɛ se ka kɛ sababu ye jisuma yɛrɛ bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ fura la Faransi yɛrɛ jamana ani Mali yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ bari nin waati laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ gɔrɛntɛba kɔni tun bɛ Mali yɛrɛ jamana ani Faransi jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka kunungo kibaruya bɔra ka bi k'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron ka nali an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ntɛnɛn nata a bɔra a ma nin waati in na ka sababu yɛrɛ kɛ Emmanuel Macron a kɔni bolo sɛbɛkɔrɔ degunnen don a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko agenda international la baaraw kɔni ka ca a bolo o cogo kelen na u kɔni ye kun filanan min kɔni fɔ a la ni ye jateminɛ kɛ o de ye coronavirus yɛrɛ bana la halaya wɛrɛ min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Omicron ni o kɔni kɛn bɛ ka nansaraw yɛrɛ kamana gan o bɛɛ lajɛlen kosɔn Emmanuel Macron ale kɔni ka dugutaga bɔra a ma ka na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na min tun kan ka kɛ ntɛnɛn nata o kɔni jirala k'a fɔ n'i ye Faransi yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ bana min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma coronavirus o kɔni kɛn bɛ ka dankari kɛ Faransi yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi a tako 5nan ni a bɛ fɔ a ma ko 5e vague min kɔni kɛlen don ka tiɲɛni yɛrɛ caman na don Faransi yɛrɛ jamana kun o de kama u kɔni tun ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ min kɛ sigi min ni dantigɛliw yɛrɛ nana kɛ u ka premier ministre yɛrɛ fɛ ni o ye Jean Castex ka hakilinaw dɔw ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ o de y'a to Faransi kɔni ye ci don maa dɔ kɔni da min kɔni kɛra ci yɛrɛ lasebaa ye colonel Assimi Goïta yɛrɛ ma min ye an ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛmaa ye ka jira k'a fɔ Emmanuel Macron ntɛnɛn nata ka nali min tun fɔra an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na nali kɔni bɔra a ma nin ɲɔgɔn ye min filɛ nin ni a tun kan ka bila sen kan Emmanuel Macron ni o ye Faransi yɛrɛ masakɛ ka taa se an yɛrɛ ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛmaa ma ni o ye colonel Assimi Goïta ye gɛlɛyaba kɔni tun bɛ a kisaw la bari Faransi yɛrɛ kɔni tun ye a laɲini cogo min na lajɛrɛ mankan ma ko kɔni ka bila sen kan an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ masakɛ wɛrɛw olu bɛ lajɛlen nabɔ farafina yɛrɛ tilebi jamanaw kan ni ka na farafina tilebi jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO o ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se CEDEAO yɛrɛ masakɛ damadɔ ma o cogo kelen na kulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko G5 Sahel ni jamana 5 bɔɲɔgɔnko bɛ yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na olu fana masakɛw dɔw fana tun kan ka na Bamakɔ min ni an yɛrɛ ka jamana kɔni fɛla tun tɛ a ye cogo si la bari o labɛn cogo min filɛ nin an kɔni ka jamana ma a kanu cogo si la sigi kɔni ka kɛ o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na kibaruya kɔni y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a ka nali an ka jamana kɔnɔna na masalaw fanba o kɔni tun bɛna boli fɛn min kan o de ye ni ye an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ nin waati in na sɔrɔsilakaw olu kɔni ka u dantigɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ taabolo ani baara minnu kɔni kan ka kɛ a kɔnɔna na ɲɛfɔli ka kɛ o la o cogo kelen na kɛlɛkɛcɛ sarala minnu bɛ yen nɔ ni o kɔni Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ saralaw ye
n'a bɛ f'a ma groupe russe Wagner min ni a nali kɔni kuma cayara anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Faransi kɔni ye a kɔ da dɛnɛ na k'a fɔ olu sɔn tɛ a ma cogo si la nin kɛlɛkɛ cɛ sarala ninnu kɔni kana anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na minnu bɛ bɔ Rusiw yɛrɛ ka jamana kan. Ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛra gɛlɛya ye, an bɛ se k'a fɔ sigi in tɛna kɛ kun min yɛrɛ la anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. O cogo kelen na kibaruya dɔw fana y'a yira k'a fɔ Emmanuel Macron ka nali anw ka jamana kɔnɔna na maa dɔw kɔni tun labɛnnen don ni ka tagama yɛrɛ kɛ, tagama mun ni ɲangata yɛrɛ caman walima kasara yɛrɛ caman tun bɛ se ka bɔ a la ka Emmanuel Macron yɛrɛ kunbɛn ntɛnɛn nata anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kibaruya min dira Emmanuel Macron yɛrɛ ma. Bari ni ye anw ka jamana ta k'a lajɛ, maa min kɔni kelen don k'i kɔ don Faransi la bi walima maa min dusukun fununen don Faransi yɛrɛ kɔrɔ bi, o maaw de ka ca anw ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ maa minnu kɔni kelen don ka Faransi yɛrɛ kanu. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ni a kɔni ka nali bɔra a ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na, i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ nazarasan yɛrɛ laban waatiw la, chrétiens ka seli min bɛ kɛ ni décembre kalo yɛrɛ laban waatiw la, dumuni mun ni Emmanuel Macron yɛrɛ ni a ka sɔrɔsiw yɛrɛ tun kan k'o dun ɲɔgɔn fɛ Saheli yɛrɛ kɔnɔna na, haka ja Gawukaw yɛrɛ fɛ yen nɔ, o balo kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna donni ka na di u ka sɔrɔsiw yɛrɛ ma minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se Saheli yɛrɛ jamana wɛrɛw ma, hali ni y'a sɔrɔ Emmanuel Macron ale kɔni ka nali bɔra a ma. Laseli dɔ senfɛ an ka jamana marabaw u kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Tchad sɔrɔsi 1000 bɔɲɔngo ye ko u n'u bila ka taa anw yɛrɛ ka jamana kɔrɔnya an fan na min kɔni ye Tchad sɔrɔsi ninnu ka nin naliko ye sa. A kɔni bɛ bila minɛ min kɔnɔna na sa, o de ye k'a fɔ Faransi fintigilaka minnu kun bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan na olu ka tali la, o kɔni bɛna ni Faransi sɔrɔsilaka ninnu nɔrɔbila. Nka an ka jamana minisiriso min sigilen don anw yɛrɛ ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre des affaires étrangères ye, o kɔni ko ko ka ɲɛfɔli kɛ maaw ka faamu ko min ye Tchad sɔrɔsi 1000 in ka nali ye, ko a kɔni bɛ bila minɛ min kɔnɔ sa, o de ye Mali ani Tchad jamana ka bɛnkan sɛbɛnw na walasa min ye an yɛrɛ ka jamana lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min na. Ka kɛ ni coronavirus banabaatɔ cayali ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na, an ka jamana marabolo ɲɛmaa n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye, ale kɔni ye ɲɔgɔn ye boloda ni an ka jamana ko sɛgɛsɛgɛlaw ni an ka jamana ko ɲɛnabɔ baw fɛ n'o ye comité scientifique maaw ye. Ni ɲɔgɔn ye kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka jateminɛw ani fɛɛrɛw sigi sen kan min ye coronavirus siya kura min bɔlen don n'o ye Omicron ye, ni a bɛ jamana caman na ni wagati in na ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan an yɛrɛ ka jamana bɛ se ka kisi o ma cogo min na. Jaabi min sɔrɔla u bolo o ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛna ani jamana marabolo ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ, o de ye lafaamuyali ani ka jamana kɔnɔdenw bilasira u ka se ka da bana in na, ka fɔ bana in bɛ yen nɔ wa bana min don fɛnɛ a ka maafa fɛnɛ ka teli. A filanan ye min ye waleya minnu fɔra ni ka o matarafa ka ɲɛsin bana kofɔlen yɛrɛ ma ni o ye coronavirus ye, o de ye ka furancɛ yɛrɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ, n'u ni dan tangalan minnu fɔra ni ka se ka olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen matarafa, o bɛ kɛ sababu ye an b'an disi da bana in na. A kuru laban ye min ye an ka jamana kɔnɔ bi vaccin yɛrɛ caman bɛ yen nɔ ka ɲɛsin coronavirus yɛrɛ kɛlɛli ma. O kama an bɛ wele bila ka ɲɛsin jamana kɔnɔden yɛrɛ kelen la bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ lajɛlen ka na boloci yɛrɛ baara bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛsin ni bana kofɔlen yɛrɛ ma ni o ye coronavirus ye. Min donna ne hakili fɛ baro in kɔnɔna na o de ye k'a fɔ faamuyali kɔni ka di maaw ma u ka se ka taa bolociw baara bila sen kan sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. O cogo kelen na waleyaw ka bila sen kan min ye furancɛ yɛrɛ ka se ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛw kan min bɛ se ka kɛ sababu ye an yɛrɛ bɛ se ka kisi ka bɔ ni bana kofɔlen ma cogo min na ni o ye coronavirus ye. Ka wele bila ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma minnu fɛnɛ dan tɛ bana in na u ka da la k'a fɔ bana in bɛ yen nɔ wa a tiɲɛnikɛ nɔ fɛnɛ ka bon. Cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kan ka bila sen kan. Jama lajɛri minnu kɔni bɛ yen nɔ k'a fɔ nafa kɔni tɛ olu la, olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ a bolo ka cogo min na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Olu jama lajɛrɛ kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka bana in yɛrɛ cari, olu bɛɛ lajɛlen de kan ka dabila an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. O cogo kelen na ka wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma furancɛw ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ, waleyaw ka bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ ni bana in ma ni o ye coronavirus ye. An ka jamana minisiri min ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don sɔrɔ bosoni ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanu, ale kɔni ni Banque mondiale maaw n'o ye diɲɛ wagandeba ye olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ
walasa u kɔni bɛ dɛmɛ min lase an yɛrɛ ka jamana ma a bɛ se ka bila a minɛ kɔnɔ cogo min na an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ sɔrɔkow la cogo min na ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ a kɔni kɛra alamisa don décembre kalo tile 16 san 2020 a kɔni kɛra Banque mondiale directrice ba n'o ye madame Clara de Souza ye ka se an yɛrɛ ka jamana gouvernement ma caman ma ko ni ɲɔgɔn ye kɔni a bɛ to ka kɛ kuma ni kuma walasa dɛmɛ minnu kɔni bɛ se an yɛrɛ ka jamana ma u bɛ se ka bila u minɛnw kɔnɔna na cogo min na Maimuna Kulubali ale ɲinini minnu ka ko la an ka jɛ ka anamada u fɛ. Alamisa don ni o bɛnna décembre kalo tile 16 san 2021 o tɛ de l'amitié kɔnɔna la an ka jamana ministre min ni o ka baara ɲɛsinnen don an ka sɔrɔ koɲɛw ma ani jamana kasabiko ka fara gouverneur du groupe de banque mondiale ma min bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ni yɛrɛ tɔgɔ ko Aluseni Sanu olu kɔni ye kɛnɛ dɔ dayɛlɛ kɛnɛ min ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin banque mondiale ale ni an ka jamana olu ka baara koɲɛw bɛna taa cogo min na wa nin baara in ko la bɛɛ lajɛlen kɛra gouvernement ma caman ɲɛna directrice min ni o sigilen bɛ Banque mondiale koɲɛw kunna ni o ye Clara de Souza ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn ye baara min ni a bɛ kɛ Mali jamana ma ɲɛmɔ ale ni Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka fɛɛrɛ ale ni ko minnu kan ka kɛ jaabi ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ ani ɲɛta kuntagalajanw ka bɔ Banque mondiale ma ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ ma ko ni ɲɔgɔn ye min filɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ kɛ kalo kɔnɔna la Banque mondiale ka bureau min sigilen bɛ Bamako yan ale ni an ka jamana ministre ko min ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔ koɲɛw ma ale ni unité de gestion des projets olu bɛ sigi ka kumaw kɛ jamana ministre min ka baaraw ɲɛsinen don sɔrɔ koɲɛw ma ni ale ye Aluseni Sanu ye nin baara in kɔni kuncɛliw kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ ko sigi ka fɔ in kɔnɔna la ko nimisi wasa caman sɔrɔ la baaraw kɛli la ko wa k'i bɛna ye k'a fɔ ko u mago tun bɛ minnu na ni o kun ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲinininw ye k'a da ka gɛlɛya minnu kun bɛ baaraw kɔnɔna la ka ɲɛsin kasabikow ma ko da sera olu caman ma ani a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔw ye ko wa u ye fɛɛrɛw caman ale laɲiniw caman fɔ a ko kɔnɔna la minnu ni olu baaraw bɛna bila sen ka don n'a nataw la ko olu na kɛ sababu ye ɲɛtaw bɛ se ka sabati don n'a nataw la ni baara kofɔli in kɔnɔna la o kɔnɔna la minnu bɛ tali kɛ kasabi koɲɛw la ni ka ɲɛsin an ka jamana fan dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ dɔw bɛ i bɛna ye k'a fɔ ko olu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna la kosɛbɛ ni dɛmɛ kan ka ɲɛsin olu ma jona ko da sera o koɲɛw bɛɛ lajɛlen ma o la ko baara la kumababa dɔw bɛ yen nɔ minnu ni da sera olu ma o bɛ taa se fo thème 4 bɔɲɔgɔnko la minnu ni u y'o olu kumaw fɔ minnu bɛ tali kɛ basigibaliyaw kan fo ka taa a se kɛnɛya kungow ma ni o bɛ tali kɛ covid-19 ma da nana se nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ka ni ɲɔgɔn ye kofɔlen kɔnɔna la o de senfɛ u nana ka na recommandation caman kɛra a ko kɔnɔna la u ka ɲɔgɔn ye kofɔlen senfɛ yaasa u bɛ se ka jateminɛw kɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la ministre de l'économie et des finances ye weleweleda kan ta ni k'a ɲɛsin nin ko in maa o maa da bɛ don a ko kuma la u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bɛnkan minnu tara nin sigikafɔ in kɔnɔna la ko olu ka se ka sabati a kɛcogoya la a ko an bɛ wagati bɛɛ na fɔ bi kumakan minnu ni olu fɔra ko olu lawaleya ko o la ko o na kɛ sababu ye baaraw bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna la ani k'a kɛli lawaleya olu laɲini ye ɲɛtaga min ye ko o fana na sabati a ko kɔnɔna la u ka projet minnu ni u ye olu kuma fɔ wa ko o bɛ se ka kɛ nafaba ye ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma Aluseni ka fɔ la o kɔfɛ a ye maaw hakili lajigin kasabiw doni u donda ɲumanw fɛ ko o bɛ se ka kɛ ɲɛtagaba ye ka ɲɛsin an ka jamana sɔrɔkow ma nin kɛnɛ kan opération de la banque o directrice tun bɛ a kɛnɛ kan ale ye folikanw ta ni ka ɲɛsin maaw ma sen yira nin sigi ka fɔ ko fɔlen na ale fɛnɛ ka kumaw nana ɲɛsin ko da sera minnu ma ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye yɛlɛma bɛ se ka don sɔrɔ koɲɛw la ani a kan ka don dondaw minnu fɛ o la a ko k'a bɛ folikan ta ni ka ɲɛsin fɛnɛ Banque mondiale ma wa ko a ka to sanga ani waati bɛɛ Mali jukɔrɔma dondonni na ani k'a dɛmɛ a ka baarakɛtaw la minnu bɛ ɲɛsin wariko nasiraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka financement kura minnu n'u bɛ k'o wele ko IDA 20 k'a ka dɛmɛ o nasiraw fɛnɛ fɛ halisa kumakuncɛ kumaw la ministre de l'économie a ye folikan ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamana camancɛ fanga ma ɲɛmaaw tɔgɔ la ani a yɛrɛ tɔgɔ la ka tila ka Banque mondiale mɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka d'a kan ko nin ko in kɔni ye nafaba ye ni ka ɲɛsin Mali jamana ma o la Aluseni Sanu a ko a bɛ wele bila acteur kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka fara équipe de coordination du projet kan minnu ni olu ka baara bɛ ɲɛsin Banque mondiale ka baara min ni o bɛ wele ko TTL halisa u k'u wasa don Mali jamana na k'a sen don u ka projets la ani u ka programme bɛɛ lajɛlen na yaasa an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛmabolo kuraw sɔrɔ ani yɛlɛmabolo bɛ se ka don jamana kɔnɔdenw ka taabolo la cogoya min na ani ɲɛta kuntagalajan ka sabati.
Lakana kunkanko kibaraw la ɲɔnɔ mara la ala ye diɲɛ don o don kɔni da min ye lakanabaliya ye o kɔni de ɲɔ bɛ ka ɲɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la farabugukaw olu kɔni bɛ dama kasi la su ani tile min kɔni ye kɔngɔ ye o kɔni sigira ni yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ min ye dɔgɔfirikaw ye ka se farabugu maaw ma olu kɔni bɛ dama kasi la an ka jamana marabaw ye kuma bɛɛ walasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min na o nɔgɔnin de la ani farabugu ka dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Aissata Bacili ale ye farabugu ka dɔ wele nɛgɛjuru sira fɛ a bɛna i da don a kun n'a ɲɛɲɛna ka ɲɛfɔli k'an ye u ka lahaliyaw la. Farabu baloko tiɲɛ don gouvernement y'a seko k'a la mais hali bi u k'a lajɛ bolimafɛn mun bɛ taa ni balo ye ka taa di farabukaw ma an b'a dɔn a taayɔrɔ ka ca mais farabu population maa ba naani dɔɔni ka jɛ guwa 130 ni kɔ vraiment avion ka chargeli fanga ka dɔgɔ a la donc an bɛ weleweleda kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ a k'a jɛ a cogo bɛɛ lajɛlen ka disposition ta pour que farabugu duguma sira a bɛ se ka bɔ cogo min na o de y'an ka laɲini ye ni duguma sira ma bɔ avion bɛna taa ni balo ye 2 tonnes 300 n'a taara n'o ye n'a ye voyage fila kɛ a bɛ se ka 2 semaines bila ou bien a ka 1 semaine bila o tɛ farabugu population balo dɛ o tɛ farabugu population balo donc o bi yɔrɔ mun na balo bɛ yen an yɔrɔ b'a dɔn balo bɛ yen farabugu tɔgɔ la balo min bɛ yen a bɛ tonne 100 ni kɔ bɔ mais a ma se ka don farabugu kunun tubakalo tile 17 kɛ bɛn ni juma ye an ka kuma cayara o y'a sɔrɔ farabugu bi tile 5 de la hali vers 8 ɲɛ 1 malokisɛ t'o bolo k'a ka da kɔnɔ kunu de n'ala sɔnna an ka faamaw y'an jaabi an b'an ka armɛw fo k'an ka minisiriw fo o y'an jaabi kunu juma yɛrɛ jiginnen kɔfɛ ka taa ni 1 tonne 500 ye tonne 1 ni tila o de taara jigin juma jiginnen kɔfɛ maa ba 4 tonne 1 ni tila alhamdulillah ani gansan tɛ kelen ye an b'o fo mais o k'a lajɛ nin tɛ se ka kɛ nin jamakulu in balo cogo ye affaire bɛɛ kɛ pour que duguma sira bɛ se ka bɔ ni duguma sira ma bɔ vraiment an ka wele bɛ gɔn olu la farabukaw degunnen don kɔngɔ b'o kan donc message in yɛrɛ kun tɛ foyi ye an ka ɲɛmɔgɔw k'a lamɛn kɛ baara kɛ n'a ye u b'a la k'an dɛmɛ dɛ mais hali bi ko caman ba fara dɛmɛ kan pour que balo bɛ se ka don farabugu o nimisi bɛ se ka wasa baloko la cogo min na ka sira yɛrɛ bɔ parce que an bɛ heure mun na sisan mɔgɔ si tɛ jiko kuma fɔ sira in na farabugu donda minnu bɛ yen ji t'a la foyi t'a la an tɛ se ka mun kɔni garanti o ye armée ka baaraw ye sinon jiko sira kɔni kan an b'o garanti ji foyi tɛ farabugu dondaw la donc mun bɛ yen n'o de y'an ka laɲini ye farabugu balo ka taa duguma sira fɛ o de y'an ka laɲini ye ni disposition min bɛ ta o kama o de ka ta pour que o ka se ka kɛ an dɔgɔfirikaw an bɛ degun mun kɔnɔ bi an ko an ti jamana kɔ bila n'an bɛ degun kɔnɔ an b'o degun de kɔnɔ minnu ye accord ta ni jugu ye an b'a fɔ u bɛ lafiya kɔnɔ dɛ mais o ka degun n'an ka degun tɛ cogo kelen ye wa an ye tugu min ka jamana kɔ an bɛ nimisa la wa an ti nimisa la an b'a san kelen ni dɔɔni de kɔnɔ bi jamana ka foroba ko bɛ yen an ma an tigɛ ka bɔ a la an y'an seko k'a bɛɛ la même assise nationale mun kɛra sisan n'a kɛra samedi tɛmɛnen an y'an seko k'a la k'an ka PV bɛɛ labɛn ka taa bɛɛ déposer i n'a fɔ commune taw ta kɛra cogo min na donc an ko jamana hakilila de an n'o de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'a mɛn k'aw ko an ko ani jamana bɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔfilɛ don an na mais hali bɛ k'u kɔfilɛ an na pour que k'a dɔn juguw ko o jamana hakilila mais an ko jamana hakilila de donc n'a mɛn k'aw ko an tora jamana kɔfɛ an ka commune minnu bɛ yen ni olu tigɛlen don ka bɔ an na a fɔ an ka dugu minnu bɛ yen n'olu tigɛ bɔ an ka commune dugu tɔw la n'olu kɛmɛ ka degun sɔrɔ an tɛ se k'an da de fiyewu f'an ka message ci an ka faamaw ma pour que u ka se k'an dɛmɛ olu ka se ka bɔ degun kɔnɔ o de y'an ka sɔgɔmadana message ye an b'an ka armée fo k'an ka ministres fo depuis baara in daminɛna armée ni an ka population an b'a la ka jɛ ka baaraw kɛ ni ɲɔgɔn ye wa an ye jɔyɔrɔ caman y'a la kɛrɛnkɛrɛnma an bɛ don min na fɔ bi an ye jɔyɔrɔ caman y'a la degun foyi tɛ an ni armée cɛ bi baarakɛɲɔgɔnya sira kan donc an b'o foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin fɔlɔ ɲɛna f'an ka ɲɛmɔgɔ la a n'a ka ministres bɛɛ ministre de la défense ni réconciliation Wageni Sadio an b'o bɛɛ lajɛlen fo ka ministre tɔ bɛɛ lajɛlen fo tɔgɔ la bi sɔgɔmada in na a balimakɛ n'a baarakɛɲɔgɔn don Sumana Kulubali hali bi a y'a kɔfilɛ an na farabu balo dɔ ka taa dɔ sɔrɔ yen o de bɛna ni gatigi ka lafiya ye mais dɔ kɛ ban f'i bɛ tulo bɔ fɔ 1 semaine o b'a sɔrɔ foyi t'i bolo kuma dɔ wɛrɛ bɛ na o tɛ se ka mɔgɔ balo cogo k'i bɛ lafiya donc ala k'an bɛɛ sɔrɔ an b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Sudan jamana kɔnɔ fɛn ye sariya minnu bɛ ni u kun ta la ni u b'a wele ko accord de paix de Juba ni o accord de paix de Juba ni o kɔnɔ bilala sen kan kabini octobre kalo san 2029 ni o kɔnɔ kun b'a jira k'a fɔ ka se ka jamana kɔrɔfɛyanfan ka se ka fɛn ye fusamaciya dɔw kɔni di u kɔni ma cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o kuma wele i n'a fɔ ni fɛn ye olu jamana yɛrɛ kɔrɔfɛyanfan ma ni olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ ni o ma kɛ u na u ka fɛn ye ji gari ni u b'a wele ko Port Sudan ka se ka o kɔni datugu cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ fɛn ye o mankanw ni o ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra o de senfɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni accord de paix o min kɔni kun ɲinilen don yaasa ka se ka fusamaciya dɔw kɔni di jamana kɔrɔfɛyanfan kɔni ma a jirala k'a fɔ alamisa tɛmɛlen fɛn ye Sudan olu ka cakɛ yɔrɔ min bɛ ni u b'a wele ko conseil de souveraineté olu kɔni y'a jira k'a fɔ o hakilila minnu kɔni t'a la ko o hakilaw olu gulolen don fɔlɔ o de hukumu kɔnɔ fɛn ye o ka finitigi jalabatigi min bɛ n'u ye général Mohamed Hamda Dogolo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni na kɛ
fɛn ye bɛnɲɔgɔnya baliya min bi fɛn ye Sudan o yɔrɔ ma nu ɲɔgɔn kɔnɔ ani Asia nu fana kɔni ɲɔgɔn cɛ o na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka fura ɲini o la cogoya min de la a jirala k'a fɔ o ka fɔ cogo la u y'a jira k'a fɔ kabini fɛn ye ni bɛnɲɔgɔnya gafe in kɔni kun bilala sen kan fo kana se bi kɔni ma ko n'a ye k'a ye jamanaden caman olu kɔni kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnyaw bi u ka siya min bɛ ni u b'a wele ko Beja fo ka taa se fɛn ye Amde Dawa maaw kɔni ma olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko o baara kɔni ti kɛ o ti jɛn ni a ye fiyewu o de la u ka maa ɲɛmaa yɛrɛ n'u ye Mohamed Tiriki ye ale kɔni kun y'a laɲini kɛ a waati k'a fɔ ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka bɛnkan gafe in ka a kɔni wuli ka bɔ yen o de la a kɔni ye foliba ta ka ɲɛsin Conseil de souveraineté kɔni ma o ye nin hakilila min kɔni ta alamisa tɛmɛlen wa a jirala k'a fɔ bɛnkan in kun bi min fana kɔni de fɔ o de ti dɔwɛrɛ ye ka se ka fusamaciya kɔni di ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni ma minnu bi jamana kɔrɔfɛyan fan fɛ ani ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɔni kɛ ka se ka fɛn ye dollar wari miliyɔn 350 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni di u ma o maa minnu kɔni kun ko ka gafe in kɔni wuli ka bɔ yen olu fana kɔni y'a jira k'a fɔ u kɔni siralen don ka sababuya kɛ ka sababu min bɛna di nin ye kɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya wɛrɛw ta ka na ka sababuya kɛ ko maa caman olu ani siya caman ani kabila caman olu bɛɛ lajɛlen de kɔni kun wulilen don ka sababu nɔfɛ k'a fɔ ko u n'a fɛn ye nin yɔrɔ in ka se ka na kɛ a maa cɛbɔ ye a faamaw kɔni ɲɛkɔrɔ cogoya min de la wa ko a jirala fana n'i ye nin yɔrɔ in yɛrɛ jateminɛ fɛn ye o ka jila gare n'u ye Port Sudan ye ko o bɛ nin yɔrɔ kofɔlɔ in fɛ n'u ye jamana kɔrɔnfɛyan fan ye fo ka taa se dugukolo nafolo caman u bɛ yen ko nka nin bɛɛ n'a ta a jamanadenw u kɔni bɛ ka balo fɛn ye gɛlɛya yɛrɛ dande kɔni de la. Congo RDC kibaruyaw la jirala k'a fɔ fɛn ye bangi n'u ye diɲɛ wari maraboloba ni o ye FMI kɔni a jirala k'a fɔ olu ka hakili juru carilenw ni u b'u wele conseil d'administration olu ye larawe kɛ fɛn ye Congo kɔni kan k'a jateminɛ u ka kasabi u bɛ ka mara cogo jumɛn de la ani a bɛ ka don da jumɛn de fɛ ɲagali min kun ta mɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ kasabi ti di u ma yaasa u na se ka o kasabiw kɔni sɔrɔ cogoya min de la u ka laraweliw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ u kɔni nana ye k'a fɔ ko Congo u bɛ ka baara min kɔni kɛ bi sa yaasa nafolo ta sɔrɔta nasira fɛ ko a baaraw ko o caman ko u bɛ ka taa sira ɲuman kɔni fɛ o y'a jira fana k'a fɔ ko u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka sinsin nin baara in kan ani ka cɛsiriba de kɛ yaasa fɛn ye diɲɛ wari marabolo ni o ye FMI ye u bɛ kasabe min di jamanaw kɔni ma yaasa Congo u na se ka o kɔni sɔrɔ fɛn ye san 2022 kɔnɔ juin kalo kɔnɔ cogoya min de la a jirala k'a fɔ Congo ko u bɛ ka marali min kɛ bi i b'a ye k'a fɔ fɛn ye u ka sanu bɔ yɔrɔw ko fɛn ye o kasabiw ko u bɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la fo ka taa se l'impôt minnu bɛ ka sara u fɛ yen ko o fana kɔni ye ɲɛ sɔrɔ o la ko u ka o impôt sarataw fana kɔni yɛlɛla ka tɛmɛ kalo tɛmɛlen ninnu ta bɛɛ lajɛlen kɔni de kan nka a jirala k'a fɔ ko tiɲɛ don jamana ko a bɛ ka taa nafolo mara sira ɲuman kɔni fɛ ko nka diɲɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ko a kɔni ka dɔgɔ hali sisan o de hokumu kɔnɔ o y'a jira fana k'a fɔ hali wulikajɔ min bɛ ka kɛ fana yaasa fɛn ye ka se ka fiɲɛ bana kɛlɛ ko o bana furakɛ min bɛ ka kɛ n'u ye vaccination ye ko a jirala k'a fɔ ko o fana kɔni tɛ ka siraba kɔni sɔrɔ kosɛbɛ o de la fɛn ye u ka Congo yɛrɛ wari maraboloba o ɲɛma ni o ye gouverneur de la banque centrale du Congo ye ni o ye Malaku Kabedi ale kɔni y'a ɲini fɛn ye marabolo maaw kɔni fɛ o ka politiki sira ɲanama kɔnta yaasa Congo u ka fɛn ye waganden na se ka fa cogoya min de la ani fɛn ye diɲɛ wari marabolo ale sariya minnu di baara minnu fana di o ko fana bato yaasa fɛn ye laɲini min bɛ o la ka se ka kasabi kɔni sɔrɔ san 2022 kɔnɔ o na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na. Jɛkulu min bi diɲɛ sɛrɛgɛnna ni jɛkuluba kɔnɔ ni o ye ONU ye ni u b'a wele ko Conseil des droits de l'homme ni a ɲɛsin bɛ yaasa ka se ka adamadenya hakɛw ka se ka olu kɔni lasabati cogoya min de la walima k'u lafasa olu kɔni ye lasigi dɔ kɔni kɛ fɛn ye Genève jamana kɔni kɔnɔna na juma kun tɛmɛlen o kɔni ye lasigi dɔ kɔni kɛ Genève jamana kɔni na fɛn ye juma tɛmɛlen o kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye ka kala kɔni ta yaasa fɛn ye ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen k'o sigi sen kan jɛkulu min ni o kɔni bɛna kɛ ni maa hakili juru carilaw ye yaasa olu ka se ka baara kɔni kɛ Ethiopie jamana kɔni kan ka kɛ ni fɛn ye kɛlɛba minnu kɔni kɛla Ethiopie kɔnɔna na wulikajɔ minnu kɛla ka se ka maafa jugu kɔni kɛ a fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ n'u ye gouvernement fɔ ka taa se fɛn ye bamaci walekɛbaw kɔni fɛ yaasa ka se ka olu maaw kɔni dɔn cogoya min de la o y'a jira k'a fɔ fɛn ye maa 21 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn ye ka nin cakɛyɔrɔ in walima ka se ka nin cakɛ baarakɛda in ka se ka a kɔni bila sen kan wa fɛn ye maa 15 bɔɲɔgɔnko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni t'a fɛ a ka bila sen kan fɛ maa 11 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni ye o sɔn kɔni minɛ a jirala k'a fɔ ni commission d'enquête ni ka baara bɛna ɲɛsin ka se ka laraweli kɔni kɛ ni kɛlɛko kan cogoya min de la a jirala k'a fɔ fɛn ye Ethiopie jamana ɲɛmaw walima jamanadenw ko olu bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ a bilali kɔni fɛ k'a fɔ ko a ka dilan k'a bila ka na Ethiopie ko olu kɔni mako tɛ a la ko k'a sababuya kɛ olu yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ n'u ka commission nationale des droits de l'homme ye commission min bɛ yen walima baarakɛyɔrɔ cakɛyɔrɔ min ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛ ko layi sabatili kɔni ma
Ethiopie kono ulu ye bara min kɛ ko ulu kon bi dan o baro ma ko ulu kon mogo ti fɛn ye u bina cakɛ yɔrɔ min bila fɛn ye diɲɛsirige naani ma u bina cakɛ yɔrɔ min bila senga wa jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ fɛn ye diɲɛsirige naani jɛkulu oni u bina ni maa minnu kon bila yaasa u na se ka wulikajɔ kɛ ka Ethiopie kɛlɛkow jateminɛ cogoya min de la a jirala k'a fɔ ko a maa bɛɛ lajɛlen kon bina bɛɛ fɛn ye maa saba bɔɲɔgɔnko kon de ma wa jirala fana k'a fɔ o maa saba yɛrɛ ko fɛn ye ko ni yɛrɛ cakɛ yɔrɔ min ka baara ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛ ko ɲɛnabɔli kɔnɔma o maa ɲɛma ko o de kon bina fɛn ye ni maa saba bɛɛ lajɛlen kon ta fɛn ye san kelen kon kɔnɔna wa fɛn ye u ka baara ko dɔ bɛ se ka fara a kan ka kɛɲɛ ni a laɲiniw kɔni ye wa jirala k'a fɔ ninnu ka baara bina boli min de kan o de ye fɛn ye ka taa novembre kalo tile 3 san 2020 fɛn ye gɛlɛya fɛn maa fa walima maa tɔn fɛn kɔni kɛla Ethiopie kɔnɔna na ka se ka wulikajɔ kɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛɲini k'a dɔn cogoya min de la k'a sɔrɔ fɛn ye u ma fankelen baara kɔni kɛ wa jirala k'a fɔ sɔrɔsilakaw ka taa se kiritigilamaw ani dɔgɔtɔrɔw ka taa se polisilakaw ma minnu bi EDB fo ka taa se Uganda ko o ni ninnu bɛɛ lajɛlen bina baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Madagascar jamana kiwariyaw la jirala k'a fɔ juma tɛmɛlen fɛn ye Madagascar kiri tigilamaw ko o kɔni ye maa dɔw kiri maa minnu ni olu kɔni kun ye wulikajɔ kɛ waati dɔw la ka jira k'a fɔ ko o na fanga d'Afrique ani ka u ka jamana ɲɛma n'o ye André Rajoelina ye ka se ka a kɔni bɔnɛ a ni kɔni na cogoya min de la a jirala k'a fɔ olu la ni maa dɔ bɛ ni u b'a wele ko Paul Rafa Noharama fo ka taa se Filifo François kɔni ma a jirala k'a fɔ ko ninnu kɔni jalakila k'a fɔ ko o na san 20 ka taa se san 10 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni kɛ kaso wa baara cafin yɛrɛ kɔnɔna fɛn ye kaso kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ ni maa kofɔlen nu u jalakila de k'a fɔ ko u kun ye bɛnbɛnbɛn kɔni kɛ yaasa ka se ka fɛn ye Madagascar jamana ɲɛma ka se ka a kɔni bɔna a nin na nka olu ka journal dubaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kiri kɛla cogoya min na ko a kɛla fankelen kiri kɔni ye wa jirala fana k'a fɔ ni ye ni maa kofɔlen nu kɔni jateminɛ fɛn ye maa 6 bɔɲɔgɔnko kɔni bi u la ko olu fana ko o kɔni jalakila kosɛbɛ fɛn ye kiri tigilamaw kɔni fɛ wa jirala k'a fɔ maa min bɛ ni o kɔni kɛla maa ye maa min ye ni ko nu bɛɛ lajɛlen kɔni labɛn ko o de ye Franco Malgache ni o ye fɛn ye Madagascar jamana maa dɔn nka a bɛ bɔ Faransi jamana kɔnɔna na ni o ye Paul Rafa Noharama ye a jirala k'a fɔ ko ale kɔni jalakila k'a fɔ a na san 20 kɔni kɛ kaso kɔnɔ wa baara fin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kaso kɔni kɔnɔna na wa a jirala fana k'a fɔ ko ni maa kofɔlen in ko a jalakila fana k'a fɔ ko fɛn ye jɛkulu caman de bɛ a bolo ni a kɛmɛ k'u bila sen kan n'u b'u wele ko association k'u bila dɔrɔn maa fa ani fɛn ye kojugu kɛ dɔrɔn kɔnɔna Madagascar kɔni kɔnɔna na ni maa kofɔlen ni fɛn ye gendarme la ka kɔrɔ kɔni do wa jirala fana k'a fɔ waati dɔw la Madagascar kɔnɔna na ko u kun ko k'a fɔ ko laɲini kun kɛla waati dɔw la k'a fɔ nin ka kɛ u ka gouvernement maa ɲɛmaa ye wa maa min do fana ko a kɔni kun kɛla ladili karamɔgɔ fana kɔni ye fɛn ye André Rajoelina ale nagakɔrɔ waati tɛmɛlen ninnu kɔnɔna. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali la bamanankan na ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka se ka laseli k'aw ye an kɔni bɛ dugawu de kɛ jamana in ye kuma bɛɛ yarabi ala ka fiɲɛbɔda di Mali ma aw kan bɛ wagati wɛrɛ ni ala sɔnna.